Anka foli ni waliɲumandɔn o be Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaga kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen an be wagati mun na i ko sisan ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye tarata ye novembre kalo tile 4 san 2025 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw a y'aw bisimila aw ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. Anka bi kunnafoni fɔlɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta kunungo tɛnɛ novembre kalo tile 3 san 2025 a ye wulikajɔ kɛ ni k'i kunda Bugunikaw olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni dugu mun bɛ ni a bɛ wele ko Gala. An ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta a tagakun yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ni marabolo in kɔnɔna na o de ye fɛn min ye usine ba filanan mun ni a bɛna dayɛlɛ Buguni marabolo kɔnɔna na ni an b'o wele ko usine de lithium de Buguni ale Korombo karili la. Wagati mun na an ka jamana ɲɛma kɔni bɛ se Bugunikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye denmisɛn maakɔrɔba cɛ muso bɛɛ lajɛlen de bɔra ni k'an ka jamana ɲɛma kunbɛn Général d'armée Assimi Goïta nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye fɛn min ye Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen bolo walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jamana ɲɛma ka nin taama in senfɛ an ka jɛ ni ka ja dɔ olu lajɛ. Ni usine mun dayɛlɛla ni a nafa tɛ se ka fɔ ka ban maliyɛn bɛɛ kɔni bɛ lithium dɔn hali k'a da kuran ko gɛlɛya bɛ ko batterie lithium ba dɔn lithium nafa ye min ye bi bi in na a bɛ kɛ ka fɛn caman dilan a bɛ kɛ ka batterie dilan ni fɛn caman donc o hukumu kɔnɔna la jamana ka nafasɔrɔ sira baden de b'a la a nafasɔrɔ siraw la fɛn fɔlɔ min ni bɛ feere kɛ tɔnɔ min bɛ sɔrɔ kɛmɛ sira la jamana ta ye 35 ye 5 o bɛ di an ka kɛnyɛrɛyew ma o ni ala jɔ projet kɔnɔna la nafa jamana nafa min sɔrɔ la wariko la o bɛ sɔn ka taa miliyari 250 la projet in hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen ka bɔ yen fana n'i y'a jate ni projet daminɛlen sisan cɛ maliyɛn 500 de bɛ baara k'a kɔnɔ o y'a kun fɔlɔ ye n'o daminɛla kun filanan fana na maliyɛn 800 ɲɔgɔn bɛna baara kɛ donc nin bɛɛ ye k'a ye an ye laɲini min kɛ mun b'a to jamanadenw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ dugukɔrɔko la jamanadenw ka nafa sɔrɔ la a ka nafa fana se jamana ma o tɛmɛnen fana kɔ n'i y'a ye nin mini dalen filɛ nin a y'a nafa fɔlɔ don sabula da kan an b'a fɔ ma développement communautaire a bɛ mini bɛ da dugu minnu na olu jamanadenw dɛmɛ baara la mun ye ka u ka ekɔliso jɔ u ye ka siraw dilan u ye ka pont jɔ u ye ka barrage dilan u ye a ye o nafa fɔlɔ kɛ fɔlɔ sabula da kan u ye miliyɔn 317 ɲɔgɔnna don o baara la donc nin ye fɛn ye fɛn mun nafa tɛ ban jamana kɔnɔ bi bi in na usine lithium 2 de b'an bolo jate mun yirala an na n'ala sɔnna a ma san wɛrɛ kɔnɔna la Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ farafinna kɔnɔ lithium ko baara la donc an bɛ foli bila Bugunikaw ye dan tɛ foli mun na ka foli bila gouvernement fana ye u ye décision mun ta k'a kɛ mɔgɔ minnu bɛ ni permis b'u bolo u ta ka se ka baara kɛ u bɛ ka taga duguyɔrɔko nafolo ko o baara kɛ dugu la sonyɛni hukumu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna fɛɛrɛ na tigɛ min b'a to k'o permis bɛɛ minɛ donc o bɛ kɛ sababu ye maliyɛnw ka laɲini ye k'a fɔ duguyɔrɔ fɛn a nafa ka se maliyɛnw ma jɛya kɔnɔna la donc an b'o foli bila gouvernement na ka tila ka foli bila maliyɛn bɛɛ la an b'a dɔn sisan waati ka gɛlɛn dɔɔni donc an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la hali bi u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la jamana kelen b'an bolo a ka kan bi bi in na gɛlɛya mana cogo to an bɛɛ kan jɔ an ka jamana ye hali bi ka foli bila gouvernement na ka foli bila ministre min na ka foli bila ministre de finance la olu mun ka jɔyɔrɔ bonyana nin baara la kojugu. Halisa an bɛ to Bugunikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni fɛn min ye lithium bɔ usine in dayɛlɛ ni Kolongo karili ye an ka jamana ɲɛma wagati mun na a bɛ kuma ta a kumana fɛn caman kan o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye ka sanga ni jatigɛ wale tigilamaw kɔni bɛ ka an ka bolifɛn taji mobili minnu jeni an bɛ wagati mun na i ko sisan an ka jamana ɲɛma kɔni y'i da maga kuma olu la walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni k'o kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. Ni kɛlɛ in ye hakilikɛlɛ don jatigɛ wale kɛlɛ fura foyi t'a la ka na siran bulu dusukun na a kɛ fɔ foyi ma kɛ parce que siran tɛ saya sa quoi. Donc nin fɛn min ye k'a daminɛ bila a ye siran bɔ dusukun jatigɛ wale ko la parce que o de laɲini a ye siran aw bɛna ye a bɛ kɛ cogo min na sisan jatigɛ wale ni siran ni mɔgɔ tɛ sira tɛ so la mais kɛlɛ in fanba ye jamanadenw ni mais a de y'a ye u kɛlen ka sitɛriniw jeni kɛlɛ mun don n y'a fɔ n k'a miirila k'a labɛn ka tila ka bila k'a waleya a ye sitɛrini fɔlɔ mun jeni
bɔlɔsira y'a minɛ o ka mɔgɔ sanuw bɛ yen u y'a minɛ ka jajugu fili ka kumajugu fɔ o bɛɛ ka mɔgɔ jala wili mais ala bɛ jamana in fɛ maliyɛnw ka ɲi u y'a faamuya. an bɛ taa an ka finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na. finitigilakaw ka ɲɛmaaba état major général des armées ale kunnafoniya di kɛ kari tɛmɛnen novembre kalo tile 2 san 2025 kunnafoniya mun kɔnɔna na ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan. an ka finitigilakaw kɔni ka ɲɛmajɔli sababu an'u ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛ wale tigilama caman de la, fɛn min ye bugunikaw olu fɛ nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la buguni dugu mun bɛ yen ni a bɛ wele ko sirakɔrɔ fo ka taa se kɔlɔnjɛba o ma. a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka tajita mobili ni o ye citernu ye wagati mun na u bɛ kunda tajita yɔrɔ yɛrɛ kan ni o ye Côte d'Ivoire jamana ye ko jatigɛ wale tigilamaw kɔni tun kɛlen bɛ ka bingani wale dɔ labɛn k'an ka tajita mobili ninnu yɛrɛ kɔni kunbɛn. nka ala ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmajɔli sababu u sera ka dankari kɛ jatigɛ wale tigilama ninnu bɛɛ lajɛlen na. an bɛ wagati min na ko sisan an ka finitigilakaw ka ɲɛma ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan. an ka finitigilakaw kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na walasa fɛn min ye taji o bɛ se ka don an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. an bɛ wagati min na ko sisan a dogolen tɛ maa la k'a fɔ ko an ka jamana bɛ tajiko gɛlɛya ale kɔnɔna na. walasa taji ale ka se ka maa olu labɔ an ka jamana marabaw kɔni ye sariya dɔw ta, sariya mun b'a bali ka taji kɛ biton kɔnɔ ani ka taa se minɛmafɛn wɛrɛ olu ma. walasa k'o sariya olu labato kari tɛmɛnen ni o bɛna novembre kalo tile 2 ma an ka jamana finitigilakaw ni o ye polisilakaw ye olu kɔni ye wulikajɔ sabati. wulikajɔ mun kɛra sababu ye u ye tɛgɛda kɛ maa dɔw kan minnu yɛrɛ tun b'a la ka taji ale yurukuyuruku k'a kɛ biton kɔnɔ ani fo ka taa se fibarikon olu ma ka sanga ni o ja ninnu carili an ka jamana jabaranisoba ale fɛ. kunungo tɛnɛ novembre kalo tile 3 fɛn min ye chauffeur jɛkulu dɔ olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'u ka nisɔngoya yira mun na o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ja ninnu carila bɔlɔlɔsira kan a ma bɛn u ma walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka chauffeur jɛkulu ninnu ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. mun ye budongo ta fanfɛla ye mɔbili baara tɛ se ka kɛ budon kɛcogo t'a la quoi a ye kuma min fɔ sisan baarakɛla bɛɛ bɛ yen zon bɛ minɛ Mali kɔnɔ yan u ɲɛda tɛ bɔ mais ka se an ka mɔgɔw ye k'u minɛ k'u ɲɛda bɔ k'a bila réseau sanfɛ vraiment an ma jɛn n'a ye a ka dabila comme yɛrɛ fara an ma ɲɛni k'a la fɔlɔ a ɲɛmadɔn fɔlɔ k'u minɛ dɔrɔn k'u ɲɛda bɔ k'u bila denbayatigiw don mɔdentigiw don burantigiw don o cɛ man ɲi baara kɔnɔ baara in kɔnɔna na an de bɛ taa essence ta ka don n'a ye gɛlɛya kɔnɔna na bien vrai que surasiw bɛ taa ni anw ye mais an sɔnna de surasiw ka taa n'anw n'anw banna u tɛ se ka taa n'anw ye diyagoya la ou bien mais an de bɛ masakisɛ ɲɛ kɔnɔ ka taa mais n'anw taara ɲɛɲɛma k'a la chauffeur minnu mana don n'a ye n'u donna u ka essence ko kan ka kɛ cogo di u ka entretien kan ka kɛ cogo di an bɛ taa an sera entretien na k'a jira wa est ce que ni donni jiginna a y'a fɔ ni donni jiginna a ye nin bidon in fa ka di chauffeur kɛ ma o fɔra wa chauffeur ka essence sɔrɔ cogo ɲɛfɔma k'o la ko bidon yɛrɛ kana ye anw bolo bidon mana ye bolo i bɛ nɛgɛ bɛ taa k'e la k'e filmer k'i yɛrɛ gɛnna i bolo b'i ye fɛn bɛɛ b'i ye k'e ye zon ye wa an filmer ni tɛmɛbagatɔ nɛgɛsotigi mototigi voiture-tigi min mana anw ye bidon mana ye bolo i bɛ filmer hali i taatɔla i ka garage la k'i filmer k'i bɛ ka don wo kɔnɔ e kelen bɛ zon ye fɛn bɛɛ kan o tuma an bɛna mun kɛ sisan tiɲɛ sariya k'a lajɛ a tɛ bɛn an ma bi a tɛ bɛn an ma sini. syndicat bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ mɔgɔ da bɛ mobili ko kuma na transporteur bɛɛ ka daminɛ transporteur la ka na se chauffeur syndicat ma ka na se mobilitigi syndicat ma an bɛ nin kuma in adressé u bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini u fɛ u bɛɛ lajɛlen ka nin kuma in kɔnɔ nin ko in kɔnɔ ne dɔ tora ka baara la docteur dɔ tora ka baara la muso y'a filmer ka bila réseau sanfɛ cybercriminalité y'a ka baara kɛ mais anw jamanaden bɛɛ ye jamanaden de ye jamanaden bɛɛ dama ka kan sariya la. donc k'o yira bɛɛ lajɛlen na nin ko in an y'a ɲini mɔgɔ mɔgɔ da bɛ nin na mobili ko baara la bɛɛ k'a kɔnɔne wa bitɔn ko an ti jɛn n'a ye ni bitɔn ko interdit la an bɛ mobili baara jɔ fɔlɔ fo ka sɔrɔ a ko ɲɛ. an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye Moritani bagangɛnnaw kɔni bɛ gɛlɛyaba o de kɔnɔna na k'a sababuya kɛ an ka jamana marabaw olu kɔni ani Moritani dancɛdugu olu datugu duguma sira o fɛ ni o ye frontière terrestre ye o kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba o lase Moritani bagangɛnnaw yɛrɛ ma mun na u bɛ ka bɔ ka yafa deli kɛ ani ka laɲini kɛ an ka jamana marabaw fɛ walasa cogoya mun na u bɛ se ka frontière dayɛlɛ walasa u ka bagan olu bɛ se ka balo sɔrɔ cogo mun na an ka jamana ale kɔnɔna na.
Meta seko ale ni dongo bina kunka wakati muna nanzara jamana dɔw b'a la k'u ka jamanadenw wele k'u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o wagati kelen fɛn min ye nanzara dugu jamana dɔw olu kɔni b'a la k'u ka doni ta ni ka jigin an ka jamana ale kɔnɔna na kununko tɛnɛ novamburu kalo tile 3 san 2025 Tɔnbɔkutu ka olu fɛ yen nɔ fo ka taa se Mopti ma o kɛra fɛn min ye tourisme international Mali olu baaraw kɔni kolombo karili ye kɛnɛ mun ka fɛn min ye nanzara jamana caman olu kɔni nana walasa u bɛ se kutu ɲɛda an ka seko ni dɔnko tigilamaw ka yɔrɔ ani an ka ladalafɛnkɔrɔw caman olu kan cogoya mun na o damana dɔ bɛ tali kɛ Irisi jamana la fo ka taa se Luxembourg ma ani Lettonie hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ mankutu jugu o bɛ ka cari jamana dɔw fɛ k'a fɔ maa yɛrɛ tɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na ni misaliya ninnu kɔni b'a jira k'a fɔ ko kuma ninnu kɔni ye nkalon ye an ka jamana ale kɔnɔna na. Aw minnu tun sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi tarata kunnafoniyaw la mun na sera aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake Mali kunnafoni an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala ka basigi sabati an ka jamana ale kɔnɔna na.